Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kono Mali kwa kan journaliste Seydou an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni ko wale ɲuman dɔn Seydou ni nin dana in gosira i k'a dɔn a bɛ baara dɔ de kofɔ baara bolo min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamana kunnafoni dili ma journaliste Seydou k'a dɔn jamana kɔnɔ jamana den bɛɛ lajɛlen n'a jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen bilalen bɛ ca dɔ la journaliste Seydou ni bɛɛ lajɛlen ye ta in kɛ ka taa sɛbɛkɔrɔgun a bɛ kɛ sababu ye jamana ka yiriwa ani ɲɛtaa ka sabati jamana kuntigi Asimu Goyita a man ka suna a man ka keleku a kan ka jateminɛ kɛ womisɛnnin ni wo kuma bɛɛ lajɛlen la jamana taabolo ɲuman premier ministre journaliste Seydou k'a dɔn a man ka suna a man ka keleku premier ministre jumɛn il faut Choguel Choguel bɛ suna nɔ a wulitɔ don a kɛna sana ka wuli farigan banna sana ka wuli je répète colonel Bloba voilà premier ministre par intérim premier ministre plein pouvoir premier ministre pour la continuité a ka tɛmɛ n'a ye terejuguya kuma de ye nin ye i tere den de mɛnɛ ne de ne terejuguya kuma de Choguel revient dans ses fonctions le plus rapidement que possible. Non. Ala ka kɛnɛya danna ma. Journaliste Seydou jamana den bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ fɛn dɔ la sɛbɛnnikɛlaw ka magwa dafara suko ni dugusɛjɛ cɛ kunnafoni ɲinini journaliste Seydou k'a dun kelen bɛ k'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛgɛn bi sɔgɔmada in na bi ye ntɛnɛn duwaku daminɛ don bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri la nɛgɛw kɛrɛfɛ sɔgɔmada in na min b'an kɛ dɛgɛ la a tɔ ye ko Gibson contrôle ni Jibi ye wuli ka jɔ kɛ ni Jibi ye yamaruya di kunnafoni an b'a dakolo walo. Daba Tunkara ni fɛn tɛ maa min fɛ i man kɛnɛ nka ni Ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'i ma n'a ma kɛnɛya d'i ma i bɛ ban fɛn in fana na dɛrɛ o tɛ nkalon ye n bala cogo bɛ di journaliste Seydou i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ i k'a dɔn bana ye fɛnjuguba ye ale bɛ hadamaden kɔli fɛn bɛɛ lajɛlen na journaliste Seydou i k'a dɔn an bɛ dugawu kɛ ayiwa min ye premier ministre ye Choguel ko kala Mayiga Ala k'a wuli k'a jɔ a sen fila ka ngami Ala ka kɛnɛ di jamana den bɛɛ lajɛlen ma journaliste Seydou mɛ n geleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Malien indépendant fasirikɛ b'a to a de ko Musa Sanyon Kamara Musa a ko i k'a dɔn min ye Korowarikaw ka masakɛ Alassane Dramane Ouattara a nisɔndiyalen don tile fila in na kosɛbɛ sabula kunnafoni minnu bɔra da a n'a bara ka kɛwale minnu jira o b'a jira k'a fɔ Mali faamaw u b'a fɛ ka juru yoba journaliste Seydou kunnafoni minnu kɔni fɔlen don duwaku tɛmɛnen na min ye wulikajɔ ani jateminɛ ye Alassane Dramane Ouattara a yɛrɛ de kuma in fɔ sabula a ko min ni min bara ka kɛ ani kɔrɔfɔ laban minnu bara ka fɔ koyi kɔsa in na i k'a dɔn ale dalen don a la ni Ala sɔnna ma min ye cɛ 46 min bɛɛ bolola ayiwa nɛgɛ la Mali la u bɛ sɔn ka bila i k'a dɔn min ye kumakan ye a jiginna min ye dusukolo a fari fara journaliste Seydou i k'a dɔn ɲɔgɔn ye bakun kan ka kɛ farafinna ɲɛmaaw fɛ min kɔni ye ɲɛmaa damadɔ olu kun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Abidjan nka ɲɔgɔn ye in yɛrɛ a laban na ka Dakar de ko fɔ a ma bɔ journaliste Seydou k'a dɔn ɲɔgɔn ye ma bɔ ka sababu kɛ min ye hakilina u kelen tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u b'a fɛ ka ɲɔgɔn ye kɛ joona Mali Burkina Faso ani Laginɛ CEDEAO a ka bolofara ŋana min bɛ yen o de senfɛ fana ayiwa min ye cɛ 46 min bɛɛ bolola journaliste Seydou k'a dɔn olu ka kuma fɔli sabula o kɛn bɛ tɔsijɔ ye sɛbɛnnikɛla ko septembre tile 29 nata min ye Bamakɔ ye i k'a dɔn wulikajɔ na boloda ni ka ɲɛsin nin ko in yɛrɛ ma ayiwa a bɛɛ lajɛlen ka taa bala da kelen na a ko min ye Sénégalikaw fɛ yen ɲɔgɔn ye ngebaliya journaliste Seydou k'a dɔn maa tɛ se ka fɛn fɔ a la nka n'i ye Gambi ayiwa président ka kuma jateminɛ Umaru Sisɔkɔ Guinée président ka kuma jateminɛ Umaru Sisɔkɔ Mbala i k'a dɔn o y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don CEDEAO kɔni bara k'i seko damajira bɛɛ kɛ i k'a dɔn hakilinaw ani jateminɛ minnu kan ka kɛ sabula autocollo tile 7 tɛmɛnen na Abidjankaw fɛ yen u ni Alassane Dramane Ouattara kumana Alassane Dramane Ouattara ko a ko maa min yɛrɛ cɛsirilen bɛ baara in na kosɛbɛ n'o ye Fɔri Yasin bɛ Yadima Mali ka danayaba de b'o o masakɛ in kan o nana fɛ yen u y'u duguduguma kuma
caman fɔ ale yɛrɛ dalen kɔni don a la ko in bɛ yɔrɔ min sisan a ɲɛnabɔli kɔni o tɔ man jan bilen n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta ka taa da kɛwalew ani muɲugumaɲaga min bɛ senna bi jɛnsɛn naani bunakun kan farafin jamana bɛɛ lajɛlen faama tɔnsu jɔlen don bɛɛ lajɛlen kɔni bara ka Mali deli cogo min a ko i k'a dɔn ko in fanga bonyana kosɛbɛ yalima Mali kɔni dalen don a ka kow de la yalima o de ye ko senima wa sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn président Assimi Goïta denmisɛn min don a kunkolo b'a k'a da la sabula i k'a dɔn kuma caman fɔra babali kuma caman fɔra Jonas Soda an bɛ laban min na i ko sisan e ko delinijɛ yɛrɛ de tɛ senna wa Assimi a kɛ ciba kama a kɛ Ala ni kira jati kama i k'o bila sa dɛ u tɛ bila u bɔra k'o de fɔ a ye Ado kɔni a ye jɔn ko ala fɔ ngu tɛ bila fo a kɛra Bamakɔ yan de k'i da stade 26 mars la a t'o kɛ k'i kolonkolon Bugujɛ la n'o kɛra an b'u bila cɛ bi cɛ fa Manden ka sɔrɔ i m'a malo a t'o kɛ a t'o kɛ ayi a ka n'o kɛ wa a t'u bila dɛ ayi n'a ma n'o kɛ u tɛ bila Assimi a kɛ Ala ni kira kama a kɛ i fa ni ba kama i ka nin u bɔra k'o de fɔ a ye mi deli a kɛ Ala n'a kira kama yɔrɔ a ka nin Assimi kamalen kɔni maa min di yɛlɛ yɛrɛ a ti yɛlɛ yɔrɔ maa t'o fɛla ko dɔn il n'a pas de sentiment min ka d'a ye min maa t'o dɔn o tuma i ka tɛmɛ o kɛrɛfɛ n'o tɛ nin mana ɲi gɛnna i ti bɔ a la a ti yɛlɛ Assimi ti yɛlɛ i b'a fɔ ko a ma deli ka seli kɛ e miyaŋa di est-ce que a bɛ seli yɛrɛ kɛ wa non nin bɛ fête kɛ wa le gars il rit pas toujours mille séries i tɛ foyi y'a ɲɛ kan ko o diyara ye walima ko a ɲɛna magayalen don i t'o ye toujours égal à lui-même e ni hɛrɛ ne ti da o Assimi Ala kana ɲɛ da ɲɔgɔn kan Assimi bɛ ka jaga di ko ye a bɛ ka mawuludu a bɛ k'a ka jaga di dɛ san jaga a ma fɔ faama bɛɛ ka jaga bɔ wa a bɛ ka jaga di a k'a ka jaga dun an sɛgɛnna sa yɛrɛ hɛrɛ wa a k'a ka jaga dun Vara o tuma a ka junior ci ma ayi a t'a ci o a t'a ci nin kun ye sɛbɛnni ye an ye dɔ k'o la sa a ye dɔ k'o la a t'a ci an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don o ka kɛ min bɛ sɛbɛn ye an ko min ma le sursaut Kasiriba n'o ye Adama Tunkara ye Tunkara nin y'a ka sɛbɛn ye n balimakɛ ko mun i balimakɛ ko Nostradamus a ko fɛn min ye armée wulikajɔ ni cɛsiri ani jija ŋanaba min bɛ n'u taara o tɛgɛ k'a k'u ye ni k'i bolo da ka ŋami o de ye Abu Anas a ko nin minɛli kɔni a kɛra sababu ye fɛn min ye Bamanju ye ni k'u jigi ba de tigɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko sɔrɔdasiw ka kunnafoni di sira min bɛ yen ni o ye Diriba ye Diriba yɛrɛ ye communiqué min kɔnɔna na o b'a ɲɛfɔ k'a fɔ fɛn min ye Sɛbɛtɛrɛ kalo tile 22 Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya 62nan don Mali ye dimiba bɔ sabula yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Sofara kungokolon ye Bamanji juguba dɔ bɛ yen min n'a ta ye Abu Anas a tɔ de Alaji Jakite armée kɔni ye a ni kɛnɛ de karaba sɛbɛnnikɛla ko a ko a dɛmɛbaa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ Sofara ani Bajangara ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ lajɛlen fara sɛbɛnnikɛla ko u tun bɛ jɛkulu min na o de ye Katiba Masina ye ninnu ni hakili b'a la Haruna Sangare ninnu ka dugu wɛnkɔrɔ u ye yen minɛ k'a kalaya kosɛbɛ dugu wɛrɛ bɛ yen n'o ye Mafunɛ ye u ye nin bɛɛ lajɛlen du sen jɛ Fali Pingani Jamana Burujafeli sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi nin bɛɛ lajɛlen bilara an kɔfɛ sabula maa minnu y'a kɛ n'olu b'a ko ɲɛfɛ hali n'a bɛɛ ma fa ɲɛmaw kɔni armée y'u fa sɛbɛnnikɛla ko opération Maliko n'o ye plan Maliko opération kɛlɛtigi wulikajɔ ani baara min n'a kɛra sɔrɔdasiw fɛ sɛbɛnnikɛla ko a bɛnna sababa ma sabula n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin maa jugu ninnu ye u ka daga bɛ yɔrɔ yɔrɔ sɔrɔdasiw kɔni taar'u cun a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ŋanaba fɛn fɛn bɛ yen armée kɛlen bɛ k'a bɛɛ lajɛlen larawe bi sɛbɛnnikɛla ko kununko Mali sɔrɔdasiw tun bɛ siran n'an dara nin yɔrɔ in na fɛn min ye diya ye u b'a da ɲɛ u bɛ mini don an ɲɛ wala u bɛ nin kɛ sɛbɛnnikɛla ko banna an bɛ don min na ko bi an kun tɛ siran dɛ minnu bilalen kun don a ɲɛ n'an dalen d'u la olu de kun kelen bɛ ka janfa siri o ye tiɲɛ kabini tubabuw ka janfa kɔrɔ dɔnna k'olu gɛn e ma ye an di bi jɛn kɔnɔ an di bi jɛn kɔnɔ mais n k'o de kun don o de don c'était des pièges siran tɛ dɛ an kun tɛ siran dɛ voilà an dalen kun don minnu na olu de kun b'an janfa olu de kun bɛ janfa la nkɛ c'est vrai sɛbɛnnikɛla ko a ko janfa tilew tɛmɛna sabula kabi Faransi gɛnna i yɛrɛ dabɔra ka maga la fɛn min ye dɔɔni se de bɛ ka sɔrɔ Mali armée fɛ kɛnɛ de bɛ ka furanin k'a jɛ pas
Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'o ye armée ka kɛlɛbolotigiw ye bɛɛ lajɛlen gɛnnen b'a ni kɔ bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka cɛsiri kɛ sabula fɛn min ye samiya ye salon ko n'i hakili b'a la sɛnɛkɛlaw dɛsɛra ka sɛnɛ kɛ ni maa jugu ninnu y'a sababu ye malo ma se ka kan sɛbɛnnikɛla k'u ye fa bɛɛ lajɛlen minɛ hali yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen k'o ye yɔrɔ sabalen ye u ye mugu don a la k'a bɛɛ pɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ɲinan fɛn min ye bamaju ye u bɛ ka ɲini ɲɛ de la u tɛ ka ye ɲɛ la k'o sababuya kɛ mbogo dolu la o an bɛ k'u ɲini an bɛ saraka d'u ma u tɛ ka ye u tɛ ye o nam sɛbɛnnikɛla ko a ko yɔrɔ jugu minnu bɛ yen Tesit a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u taar'u ni da yen kan Menaka k'u ni da yen kan ni armée ko giriw u ye yen bila sɛbɛnnikɛla ko minnu polokotara n'o kɛra kelen kelenw ye olu sise kojugu taar'u yɛrɛ sɔrɔ fɔ Libi u bolila ka t'u kɛ sow kɔnɔ gojow u ka n'u to yen dɛ u ka n'u to yen sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi état major ko k'a daminɛ octobre kalo tile fɔlɔ la ka n'a bila bi la wulikajɔ u bɛna dukura de fara kan jango marabolo minnu bɛ yen n'o ye Nara ye Kucala ani fɛn min ye Segu marabolo Moti ani Bajangara nin bɛɛ lajɛlen bɛna Larawe kura ye ji fɛngɛya ko filɛ nin ye wagati min na fɛn min ye kungokolo tɔ ye sa Mali kungokolo u bɛna jɔ de da u bɛ jɔ dali daminɛ Kayi k'a mɔmɔ ka Bamako mɔmɔ fo Kidal o ye jɔ de fililen jɛgɛ kuma o jɛgɛ misɛn o a bɛɛ de bɛ minɛ o la u kana pan kulukuna u kana pan kɔlɔnkunna u kana pan dingɛkunna u kana pan tukunna u k'a bɛɛ Larawe a bɛɛ o de bɛna daminɛ fayi n'o kɛra sa o y'a furalen k'a jɛ pas an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni kosɛbɛw ye est-ce que kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le sursaut kɔnɔ a ka bi bɔli la Joasi Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pousse bolonŋɔninkunba o don Joasi Seydou sama kunkolo n'i ma ɲɛ o tobili kɔ a ti k'u da kelen kɔnɔ Joani Sodi k'a dɔn fasiri kɛba a tɔgɔ de ko Alhaji Ba Cɛmɔgɔ Tarawele Ba ko a ko an ka taa wulikajɔ ni cɛsiri jamana ŋanaw ani ŋanaminɛ ŋanaw jamana kadiribaw maliyɛn kana sɔn abada i k'a dɔn nkalon ka daw la janko maa minnu jɔlen bɛ jamana jigi kɔrɔ a ko kɔsa in na min ye awa nin wari ɲininaw ye n'o ye douaniers ye Joani Sodi k'a dɔn a ɲɛma mun de kɛlen don ayiwa jɔnni de b'a nɔfɛ ka to a tiɲɛ ta k'a sɛgɛrɛ Joani Seydou i k'a dɔn muso kɔnɔma don o sɔsɔli i k'a dɔn o ye kalo kelen n'o tɛ o na ye kɛnɛ kan Joani Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko douaniers n'i y'a ta k'a lajɛ jamana in sigilen bɛ nin kan n'a fɔra i ye ko kadiriw ka ban Joani Seydou k'a dɔn to a tiɲɛ ni ɲɔgɔn janfa ani nkalon ni namara a ko i k'a dɔn de sigilen bɛ sen kan jamana in kadiriw ni ɲɔgɔn cɛ nin a ma daminɛ bi koyi Joani Seydou k'a dɔn n'i kɛra kadiri ye n'i bilala ɲɛmaa na i k'a dɔn dɔw bi kɔrɔtɔ joona ne de kun k'an ka sigi yan koyi nin filɛ nin yɔrɔ min na ne de place ka ɲi nin na Joani Seydou k'a dɔn nkalon ni namara ni janfa u b'o kɛra tigɛ sɛbɛnnikɛla ko janfa in yɛrɛ jubaju de bi douaniers kɔnɔ koyi a bɛ douaniers yɛrɛ de kaso la des gens qui sont pressés de prendre la place. Ani minnu bɛ yen Joasi Seydou minnu bɛ yen ni u kun bɛ jɔyɔrɔ ɲɛnamaw la n'u kelekura walima minnu bɛ yen Joani Seydou i k'a dɔn n'olu ɲɛna olu de kun kan ka yɛlɛ olu damanda olu de faralen bɛ ɲɔgɔn kan sa min ye nkalon ni tuwatiɲɛ k'o ta ka directeur général sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko maliden ɲɛbɔko la maliden ye faamuyali kɛ kɔsa in na réseaux sociaux u y'a sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ nganamu kumaw ni nkalon kumaw Joani Seydou i k'a dɔn sen tɛ fɛn min na bolo tɛ fɛn min na maa minnu galannen don n'u bi kodɔn jamanadenw y'a dɔn k'a fɔ nin ye nkalon ni namara ni hasidiya de ye o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na Joani Seydou k'a dɔn directeur k'a fɔ k'a bɛ jaabi kɛ wa walima a nɔfɛmaw wa Joani Seydou k'a dɔn kɛwale wasara i k'a dɔn dalu ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'a lajɛ don min nin cɛ in bi wele ka na douane directeuriya la i k'a dɔn a bilala min nɔ na n'o ye Dukara ye Joani Seydou k'a dɔn o fana ye ŋanaminɛŋana ye ŋanaw de bi fɔ i ye kalo tigɛ Dukara dɛsɛra Kolokoso. Il n'atteignait plus les 50 milliards. Amadou Konaté est à 60 milliards par mois. Achemena Dukara Kandé loué. Dukara kun dɛsɛra ça. C'est moi qui te dis. Mais moi je te dis. Mais le petit là, tu as la bouche fendue. On est partenaires. On est partenaires, toi et moi. Bon, d'accord. Mais Dukara, il a fait 58 milliards. Il a fait de son mieux. Il a fait 48 milliards, 58 milliards souvent. Alors, Ayoke. Joasi Seydou. Ayoke. C'est pas quel ko. Là, je voulais te taquiner, mais avisser. Tu vas vous bara. Beni ka wati do beni kledu. Bi.
an bɛ tile min na Amadou Konate tile don journaliste Seydi k'a dɔn jɔ ko a la bɛɛ lajɛlen ka so ma a ye baara in da hakɛ min na k'a y'an ka hakɛ min na k'a bila bolo min ka bi journaliste don an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ douane na kalo kelen miliyari 60 CFA wari a bɛ wari de dilan wa journaliste Seydi k'a dɔn yalima ayiwa magicien don wa yalima wali yɛrɛ de bɛ kɛ kɛcogo jumɛn in na a ko a bɛrɛ ta n'i ye ko ta k'u lajɛ maa kun tɛ ka sigi ni nin ye jamana fankelen b'i bolo la minandi do yen sanni feere tɛ yen journaliste don o k'i bɔ a la CEDEAO nana janfa siri jamana na ka jamana daji min ye covid ye o gɛlɛya bɛ yen journaliste don k'a dɔn mankan misɛnnin caman bɛ yen jamana yɛrɛ labanna tun u bɛ wari sɔrɔ fɛn o fɛn la essence n'a ɲɔgɔnnaw journaliste don k'a dɔn k'olu exonéré ni ka ayiwa min ye sale k'a bɔ fɛn caman kan o n'a ta bɛɛ journaliste don ni maa min kɛra directeur ye i kan ka jateminɛ kura de kɛ Dukara nani sigi ka jateminɛ kɛ ne ko faamaw ye nin bɛɛ lajɛlen ka an ka jamana dɛmɛ nka jamana mɔgɔ bɛ nafolo la an bɛ donnin min na ko bi douanier kelen bɛ se ka Mali fonctionnaire bɛɛ sara fo ka taa ba fo ka wari tɔ to bi avec Mahame et avec Konaté aujourd'hui avec Amadou Konaté il peut payer tous les fonctionnaires du Mali ko ne de y'a f'i ye Mali fonctionnaire ka sara a bɛ bɛn joli ma par mois je connais pas merci alors fais une étude c'est-à-dire que tous les fonctionnaires sont payés à temps et ka wari tɔ ni bi to wari wɛrɛw bi sɔrɔ fɛn minnu na n'o ye impôt ni a fɛn tɔ ye u k'o don dɔwɛrɛ la qui dit mieux dis-le-moi e ko Amadou Konaté il vient d'où ne ko cɛ mi bɔ min il n'est pas du Bɛlɛdugu wa Bɛlɛdugu est-ce que bamanan tɛ non Konaté ça c'est o ye maninka de ye o mais les Konaté Mandé Bɛlɛdugu a bɛɛ tɛ kelen ye wa c'est la même chose non oui mais seulement a lajɛ n'a ti bɔ Basabugu i b'a sɔrɔ a bɛ bɔ Daba non désolé ou bien Marakadugu Sirakɔrɔ non désolé désolé ni bɛ bɔ Wasolo yan fan in de fɛ Wasolo mais o ye ne buranna ye mais ça c'est ma belle famille mais c'est j'ai trop peur pour toi mais comment trop peur et te foyi fɛ les vrais hommes capables i nɔrɔ olu la ten mais moi je te dis ni Wasolo ngɔni don Wasolo ngɔni ye ne ka so ye o ye n buranna ye sɛbɛnnikɛla ko qui dit mieux Amadou a ko jaabi minnu bɔra o wasara jaabi ye jɔnsudu baara minnu kɛra o wasara réseaux sociaux jaabi ye sɛbɛnnikɛla ko a faamuyalen don jɔnsudu k'a dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ a wa douanier yɛrɛ kuruba kɔnɔ dɔw kɔrɔtɔlen don dɔw kɔni ɲɛna ni nin dakolo cira ka a filenkolon di olu ka waati selen u bɛna yɛlɛ jɔnsudu k'a dɔn dɔw ɲɛna olu ni jɔyɔrɔ dɔ kun ka kan olu ma bila o la o tuma an ka to a tiɲɛ ta ka cɛ sɛgɛrɛ jɔnsudu n bɛ kangari kelen da ye i ni maa o maa bi jala n'a ka kala mɛnɛnen don n'a ka i tulo bɛ n ka kuma in na n'a ka kala mɛnɛnen don fo ka dɔgɔkunkuruninw ni fɛnkuruninw da ka bila a la ka dɔ fara a yelen kan i yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ a yelen la nka ni k'i b'a faga ni k'i b'a fa i bi sa ka sɔrɔ a mɛnɛnen don voilà le Mali i tɛ kɛ ɲɛmaaya abada k'i tɛ samarakan min da jɔnsudu tɔgɔ tiɲɛ ni nkalon ni namara de bi et on va te scruter u bi yaala i nɔfɛ de on te i ɲɛna ko maa min ɲɛ t'i la o ɲɛ b'i la. Mais Amadou Konaté a Makadi bi a tanonné d'Odé. Non. Même au sommet de l'État, on parle bien de lui. Mais c'est tout à fait logique. Parce qu'il est en train de prouver. Alors. Mais il a un gros défaut. Il est invisible à l'œil nu. Mais justement, c'est ça sa force. Atiye. Parce que. Ati interview dit. Oui. Wani taraki mogobala uba fi kabi barala. Mais justement. Wa gogoroba de be doyen dainaye. Gogoroba au lazeli. La haula wala quwata illa. Mais c'est ce qu'il faut. Des parasites comme toi. Abita mogo toro ka bureau la uti bara yɛrɛ ɲɛ sɔrɔ. Et puis n'a m'u ye fana a bɛ tila ka taa tɔgɔ cɛ. Il a raison. Il a vraiment raison. An jo b'a la n'a ma dayɛlɛ. An na ko d'a ka réseaux sociaux. Seydou. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko kalo salen in na. Wari min sɔrɔla ani nin nkalon in. Wari min sɔrɔla n'i y'u cɛ lajɛ. Jɔn Soda i b'i da la de k'a fɔ min ye wulikajɔ ni cɛsiri ni baara ye. O kɛra. Suya tɛ. Jɔn Soda k'a dɔn ŋanamu wɛrɛ tɛ. Baara ni jɛ de don. N'o tɛ. Min ni min fɔra k'a fɔ ko o salen ka buru. Jɔn Soda i t'o da maa si ka diɲɛ dugukolo sanfɛ k'a bɛ wari sɔrɔ. O tigɛ. Sɛbɛnnikɛla ko baara de sera. Wulikajɔ de sera. Jamana min ye ɲɛmaaw ye Asimi Goyita n'a bi cɛsiri la
a k'i jigi da cadre dɔ kan i n'a fɔ Amadou Konate sabula olu fana bɛ wuli ka jɔ de la u ka wo la min b'a to jamana bɛ kisi 60 milliards a ko an bɛ don min na ko bi Jɔni Sodi k'a dɔn cadre minnu bɛ yen n'u kan ka tanu i k'a dɔn ayiwa min ye Amadou Konate ale kɔni b'o sanfɛ saw ka sababu kɛ mun ye latigɛ de nana n'a ye bi jamana in ka kalifa ale ma douaniers ka baara bolo kan Jɔni Sodi k'a dɔn minnu bɛ yen ni tuwacɛ b'u kɔnɔ janfa b'u kɔnɔ Jɔni Sodi k'a dɔn u tɛ se abada sabula kɛwale minnu kɛra cɛ cɛ min farati n'an y'i dɔn k'a fɔ de bɛ nin nkalon ni namara la n'an m'i lebu da kɛnɛ kan i k'a fɔ ma mɔrɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ bolokɔni kuma kɔnɔ le pouce cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɔsi Seydou n bala cogo bɛ di dabatɛmɛna ne min tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Inter de Bamako Masiriba n'o ye docteur Ali Tunkara ye ani rédaction ni y'u ka sɛbɛn ye a ko policiers u na bɔ sirakanjɔ la ni ka t'u kɛ sɔrasiw ye mugu ni kisɛ bi d'u ma sa u yɛrɛ ka kɛlɛ kɛ u k'o de ma militarisation sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye polisilakaw ye kuma tun bɛ ɲini ka caya sabula kibaruya caman o bi bɔ polisilakaw fanfɛla na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ min sigira polisiw tɔgɔ la septembre tile 4 o ye journée ye min n'a ɲɛsinnen bɛ ba polisiw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi polisiw yɛrɛ k'u bila makaama kɔnɔ bonya ani karama min'a kɔnɔ polisikɛ yɛrɛ a ka la bonya jamana fɛ polisiya bonya n'a karama ye fɛn min ye ni k'a d'a ma assise nationale n'o ye ANR ye u bɛɛ n'a kan jamanadenw ko polisi ka militariser mugu ni kisɛ ka di polisiw ma u ni danganiya min ka kan finitigi tɔw ni danganiya min ka kan o ka d'u ma ayiwa sɛbɛnnikɛla ko a ko conseil des ministres n'o ye ministres ka laadala ɲɔgɔn ye u ye ɲɔgɔn ye ka bɛn a kan k'a fɔ polisiw kɔni ani sapeur pompiers u bɛɛ lajɛlen kɛra finitigi ye fini donnen b'u la kɔrɔlen nka k'u bila sɔrɔsiya minɛn kɔnɔ o de ko don sɛbɛnnikɛla ko nin bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye ko caman ye ni k'o fura sɔrɔ sabula polisiw fanfɛla na syndicat cayalen bɛɛ don o don maa fila mana ɲɔgɔn sɔrɔ polisikɛ fila u bɛ se k'a fɔ an ye syndicat sigi o fana bɛna mankanji daminɛ wo u yɛrɛw ti bɛn sɛbɛnnikɛla ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye polisiw kungɔjilenya fɛn min ye jalatigiw ani dugumamaw ni ɲɔgɔn cɛ fura caman bɛna sɔrɔ o la hali jalatigiw yɛrɛ polisiw la u bɛ dantɛmɛko minnu kɛ nin bɛɛ lajɛlen de bɛna ban sabula ɲɛmaa bɛ ta ka sigi u kunna u ko min ma hiérarchie sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ directeur national caman bɛ yen minnu ye gɛlɛya sɔrɔ u ka baara kɔnɔ sabula u ye fɛn dɔw kɛ min yɛrɛ tɛ taa polisiw yɛrɛ jimi sira fɛ wala min tɛ taa jamanadenw jimi sira fɛ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen fura de bɛna taa sɔrɔ sabula fɛn min ye jamana ye a mago bɛ cɛdenw na bi minnu bɛ taa kɛlɛ kɛ jamana mago bɛ kɛlɛbolo ka wuli joona fɛn min ye jugu ye k'a larawe jugu kunbaba minnu bɛ yen fangaba de bɔr'u la nka ni sɔrɔsiw ye dugu min fura k'a jɛ n'u y'u kɔdon ni maa ma taa yen minɛ jugu bɛ segin ka na kelen-kelen u bɛ segin ka na kelen-kelen sɛbɛnnikɛla ko o tuma ni polisiw ye wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yɔrɔ min mana fura k'o jɛ passe o ko nɛgɛ bi d'u ma o tuma u bɛna daga sigi ye o bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye armée ka taa ka segin kelen kɔrɔ kan o bɛna bɔ a la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen kɛlɛ daga kɔnɔna na population civile caman bɛ yen bamanjuw bɛ taa minnu jɔki u caman bɛ yen ka tasuma don u ka fɛnw na fɛn min ye finitigiw yɛrɛ caman bɛ jɔki sapeur pompier maaw n'o ye protection civile ye olu ka ɲi kɛlɛkɛlaw nɔfɛ ni kɛlɛ ko a bɛ gɛlɛya wala ni population ye degun sɔrɔ u bɛ se ka dɛmɛ d'u ma cogo min na ko in hakilina ye nin de ye sɛbɛnnikɛla ko maa caman bɛ yen minnu kɔni y'a jira k'a fɔ nin ye ko ɲumanba de ye sabula a bɛna kɛ sababu ye gɛlɛyaba min bɛ an ka jamana kɔnɔ sɔrɔsiw yɛrɛ ani polisiw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka fura sɔrɔ o la hali waati kɛra waati min ni gɛlɛya donna gardiw ni polisiw ni ɲɔgɔn cɛ u ye ɲɔgɔn cɛ lakini min o de ye k'a fɔ anw ye sɔrɔsiw ye aw tɛ sɔrɔsi ye o kɛlɛ o kuma tɛna ban wa aw bɛ ban u bɛɛ bi dama kɛɲɛ sɛbɛnnikɛla ko min tora sa o de ye k'a fɔ commissaire Jala commandant Jala ni capitaine Jala ni sergent Jala min bɛ polisiw bolo n'a fɔra k'u bɛ taa kɛ militaire ye Jala ko bɛ ɲɛnabɔ cogo jumɛn na jɔyɔrɔw ani a makama ko tɔ bɛ taa kɛ cogo min sɛbɛnnikɛla ko jateminɛ de kan ka k'o la min bɛ se k'a to polisiw yɛrɛ u ni bonya min ka kan ani sapeur pompier u k'o bonyaw sɔrɔ kunnafoni filɛ nin ye u ye min zalo ka bɔ Inter de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔsi Seydou sanfiɲɛ mana wuli ni Bama bolila ka don ji la fugariya tɛ
kɛ Ayi. i ye ɲa ka so de O ye tiɲɛ. journaliste dun bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka malien dépendant O don. sɛbɛnni kɛbaa tɔ a de ko Yusufu Kamara Yusufu. journaliste di k'a dɔn a ma kɛ président ye Ayi. wa a ti k'a ye A ti k'a ye. sɛbɛnnikɛla ko kɔrɔfɔ in sɔrɔla ayiwa min ye collectif GP Ɔhɔ. CPR Ɔhɔ. CNPM madame Sempara Achata Keita Keita. i k'a dɔn nin y'a ka kuma ye juma tɛmɛnen ɲɔgɔn ye ba min kɛra n'u ni Jaaje min n'u k'a ma Amadu Sangare Ɔhɔ. u n'o ye ɲɔgɔn ye Ɲɔgɔn ye. journaliste di k'a dɔn jamana in patron ko gɛlɛra fo k'a fɔ k'a to ten A to ten. cɛ min dara u fɛ k'a sigi ɲɛmaa la Ɔhɔ. m'o sɔn d'a ye dɛ Ayi. journaliste di sabula a ma collectif sigi o. collectif A ma sigi. groupement professionnel Ɔhɔ. journaliste di n'o kofɔra Ɔhɔ. o bi bolofaraw de kofɔ minnu bɛ région na O don. kunungo Ɔhɔ. olu ka ɲɔgɔnyew sɛbɛ a n'u ye kunnafoni di min kɛ kunnafoni dilaw ma conseil national du patronat du Mali Patronat. a dakolo n'a filenkolo cira sa po journaliste di sabula sɔn kɛra u bɛna min ka maa damadɔ Ɔhɔ. ka maa min da ka t'o kɛ ɲɛmaa ye Musa Dɛki Ɔhɔ. jama bannen don a la Musa Dɛki baliya. journaliste du Ɔhɔ. sɛbɛnnikɛla ko Ɔhɔ. a ko n'i ma ɲɛ i bɛ foroba cakɛda i b'a ɲɛnabɔ a bɛ kɛ ni hakilina de ye Tiɲɛ. u ka fɔla ayiwa ko in kɛra kɛcogo min na Ɔhɔ. gɛlɛya don ayiwa baara in na kabini bila ko tɛ Aha. ko mun An ka taa. Ayi. gɛlɛya don baara in na kabini bila ko tɛ Ɔhɔ. journaliste di k'a dɔn u ye cɛmancɛ fanga ɲini Ɔhɔ. cɛmancɛ fanga min kun kan ka ɲɛnabɔli kɛ Ɔhɔ. sarakisɛw Ɔhɔ. maa min ni maa min n'a kɛli ka kan wulikajɔw ni jateminɛw ka kɛnɛ fura k'a jɛ Jɛ. n'o kun kɛra sa Ɔhɔ. journaliste di k'a dɔn bɛnkanw ni hakilinaw bɛna sabati o tuma wulikajɔ bɛ boloda ka maa sugandi Tiɲɛ. nka cɛmancɛ fanga yɛrɛ nani i sago n'a dungɔ kɛ Ɔhɔ. u y'u malanze Ɔhɔ. journaliste di k'a dɔn ka t'u munumunu Ɔhɔ. sɛbɛnnikɛla ko a ma ɲɛ min kɔ a nana tiɲɛ u bolo fa bɛɛ lajɛlen na Tiɲɛna. u laban na ka min kɛ tuguni u taara maa de ta maa min yɛrɛ nin ko in yɛrɛ man kan min yɛrɛ tɛ ayiwa patronat yɛrɛ la dɛ journaliste u taara nin wele de A t'a la. Musa Dɛki yɛrɛ da y'a fɔ Ɔhɔ. k'ale nana masumalen u taara ale de wele koyi Wa télé la han. wa k'u taara ale wele de A koyi ko a tɛ patron ye, journaliste ko y'a du wele télé la. maa min tɛ fɛn min ɲɛdɔn Ɔhɔ. n'i taara o wele ka n'a bila kɛnɛ kan i m'a bila a malo kɛnɛ kan wa A ti se. wa jama bannen don a la sɛbɛnnikɛla ko conseil min ye patronat baara ye Patronat. a ɲɛ tɛ ban A ma ɲɛ. bolofara minnu bɛ marabolow la journaliste di k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni y'i ka ŋaniya jira k'a fɔ u sɛbɛn kɔrɔ tɛ bi u sɛbɛn kɔrɔ tɛ sini Jo. sabula Ɔhɔ. nin ko in a kunnafoni laban BIT Ɔhɔ. kunnafoni kan ka taa se yen Awɔ. o tuma u bɛ kangari da BIT journaliste du k'a dɔn ala kan'u ci Ayi. min kɔni ye k'a fɔ k'u bɛ nin bureau in valider Ah. u kana kɛ U kana kɛ. journaliste di k'a dɔn maa caman de bɛ bolofara ɲɛmaw na minnu kɔni y'a jira k'a fɔ sɔn dɛ Ɔhɔ. Musa Dɛki kɔni i k'a dɔn a sigilen bɛ fɛn kunna a tɛ fɛn min ji dɔn Ɔhɔ. ka sababu kɛ mun ye ko yɛrɛ fanba ani jamakulu bɛ yɔrɔ min a ma ɲɛ fiyewu Ayi. journaliste di olu k'u sɛbɛn kɔrɔ tɛ Han. nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Dama Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don. O bi kɛ. Min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la révélation. ko dogolen k'u da kɛnɛ kan Fasiriba n'o ye le témoin. o de tɛ ka di la N'o tɛ. Nin journaliste sɛbɛn ye les témoins. Awɔ. An bɛ taa o da révélation na mun na. ok Les témoins. je réponds pas Amidou Keita nin y'a ka sɛbɛn ye. Amidou ko mun Amidou ko Ah. a ko maa min n'i ye baara ɲuman kɛ jamana in kɔnɔ Mhm. a sarali ye sigi ka taa n kɔnɔ ye Est-ce que- fɛn min ye EDM DG kɔrɔ n'o ye Umaru Baru Jara Umaru Baru Jara ko a ma sɛgɛnnafiɲɛbɔ ma sɔrɔ dɛ Ahan. sabula a bɔra DG la a ti tɛmɛ kalo kelen kan Mhm. o yɔrɔnin bɛɛ jamana y'a wele tuguni Mhm. Société malienne du patrimoine de l'eau n'o ye Soma Pepu ye Mhm. ka taa kɛ conseil d'administration président ye. mais il le faut c'est un bon cadre c'est un très bon cadre Un très bon cadre. un très bon cadre Umaru Baru Jara i bɛ se ka k'a fɛ walima i ti k'a fɛ a ka tiɲɛ jalanfɔ la mais c'est un bon mais c'est un cadre travailleur. naam sɛbɛnnikɛla ko Ahan. a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Umaru Baru Jara fɛn min ye wulikajɔ ani cɛsiri a y'o de kɛ kalo 21 a y'o kɛ EDM SA ɲɛmaya la don min a bɛna ko bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛ nka wulikajɔ ni cija ani cɛsiri o kɛra sababu ye fɛn min ye EDM SA ye Naam. fura bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ nka fɛn min ye salo ani ɲinan ye kurandɛgɛba kule min n'a tun bɛ kɛ dɔ bɔra a la funteni na dɛ. camanba bɔra a la Caman bɔra a la. sɛbɛnnikɛla ko Naam. a ko fɛn min ye jamana faamaw ye u nana lajɛ ale ni an ka nikurafiyɛ ko in na ka maakura ta ni k'o sigi nka Umaru Baru Jara i kana taa yɔrɔ jan i sigi an kɔrɔ yan An mago b'i la. an mago b'i la bien sûr sɛbɛnnikɛla ko an mago b'i la Umaru Jara yɛrɛ a ko n bɛ taa congé k'an ka village la jamanakuntigi ko ayi i tɛ taa yɔrɔ si ye baara bɛ yen u ka dugu ye min ye il est de Basabugu ne bɛnkɛ de don je savais Soribilen Jara dɔgɔkɛ de ye non, Umaru ye je savais non c'est dommage non c'est vraiment dommage mais tu vas pas dire qu'il n'est plus de mais nin ye Bɛlɛdugu ka de ye o Jara non je suis désolé mais Umaru ye de Bɛlɛdugu je te dis Segu Jarala na ka ninnu ka dugu f'i ye sa ne ko ni Allah Seydou ni ma hinɛ yɛrɛ la moi je te dis qu'il est du Bɛlɛdugu n ko Basabugu ka don naam
e bɛ taa n'o ye Segu mun na aw ka jamana yɛrɛ bɛɛ kabini indépendance tara n bɛna kuma kelen fɛ bi k'a hakili to a la depuis l'indépendance maa tɔgɔbolo kelen min bɔra Konakari jamana na maa kelen Bina Dosolo Traoré wa o kun ye buru feerela de ye fana c'est le pain qu'il vendait a tun bɛ buru de gosi il est le seul maa fɔ n ye min ye tɔgɔ sɔrɔ k'o bɔra aw ka jamana k'a fɔ n ye je vais te dire naam kelen il y a le professeur Mathias Diarra ewa Allah mais naam ma fi ye de professeur Jean Bosco Konare docteur Njo Diarra 3 n ka taa n'a ye halisa Seydou Oumar Traoré bon je savais e kɔni mana taa aran min na o kɔni o aran binna kabini o yɔrɔ la désolé e maa min dara député ɲini faso la hali 1% i m'a sɔrɔ tu me dis que ko aw tɔgɔ boli mais tu as oublié le colonel Mari Diarra quoi il est du Beledougou il est connu dans le camp pas au Mali mais tu as oublié le professeur Diongounda Traoré président de la République il est du Beledougou Diongounda est du Beledougou est-ce que i ka kɛnɛ nam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Umaru Baruu Jara ye a taara ko kura fɛn min ye jamana o ye danaya d'a kan conseil d'administration SOMAPEP société malienne patrimoine eau potable a ko jiko o ɲɛmaya bɛɛ lajɛlen dilen bɛ Umaru Baruu Jara ma a bise a danganiya b'a la a dɔnniya b'a la sabula wuli ka jɔ ni jija ni cɛsiri min n'a y'a kɛ EDM na n'o ɲɛna teliya joona i ka taa chômage PEP i ka taa fara Daramani Kulubali kan e ka kɛ ɲɛmaaba ye Daramani kɔni o bi baara kɛ e ka ordre kɔnɔ fɛn min ye jamana ye a y'o kanu sɛbɛnnikɛla ko Dara de bɛ yan Dara est le DG de la SOMAGEP oui Daramani Kulubali le cadre Daramani Kulubali de Nonsonbougou ça c'est le Beledougou encore bon pour ton information ok décidément i b'a fɛ n k'a fa tɔgɔ f'i ye k'a bɔ non kabila tɔgɔ f'i ye merci mais je t'informe d'accord non je suis déjà informé voilà merci naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye wulikajɔ ye min jɛyi n'o ye Umaru Baruu Jara ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ye arrondissement de kɛ EDM kɔnɔna la sabula réseau san 2020 k'a y'a bɔ 76% na kɛmɛ sira o kɛmɛ sira 76 ni ka camanba fara a kan ka na kɛ 77 ye nafolo min ni EDM tun b'a perdu o kun ka ca nka ka tɔnɔ di EDM ma saa kɔnɔ sefa wari miliyari 2 ni miliyɔn 800 a y'o ɲini ka n'o bila wagande kɔnɔ o y'a sɔrɔ EDM tun ye déficitaire de u bi baara kɛ perte kan i y'a ye sa sɛbɛnnikɛla ko Umaru Baruu Jara a ma da o dɔrɔn ma fɛn min ye fɛɛrɛ bankɛriw ye wulikajɔ ani baara minnu bi kɛ EDM kan ka sɔrɔ minnu kɛ a ko sefa wari miliyari 1 ani kɔ o tun bi taa janjanga wɛrɛ fɛ a y'o saalo ka na ka camanba de fara EDM ka sɔrɔ kan sabula nafolomugu caman kun bi tiɲɛ Umaru ko nin mankan an ka taabolo yɛlɛma o dara kɛ sababu ye doni min ni EDM tun b'a sara miliyari 1 ni miliyɔn 400 a y'o jigin kɔnɔ o kɛ miliyɔn 500 ani 45 dɔrɔn ye o dɔrɔn de bi sara sɛbɛnnikɛla ko tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen énergie nana wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye groupe électrogène baarabaw ye ani baara minnu kɛra centrale la o kɛra sababu ye fɛn min ye gigawaati 12 Mali y'o de sɔrɔ min ni a redressement o nafolo tɔnɔ min sɔrɔ la miliyari 2 n'a kunkanfɛ o kɛra Umaru Baruu Jara fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min kɔni ye wuli ka jɔ ani cɛsiri caman ye a y'olu kɛ nin cakɛda in ye fɛn min ye nikura fiyɛ a la ni ka cakɛda in wuli k'a jɔ kɛlɛw kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le témoin kɔnɔ sɛrɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ i jɔnkɛ n ka te premier min naamu sirajan nama an b'a daminɛ ni dankɔrɔba ka yamaruya ye joni Sidi El Mokhtar Dambélé Bassidi Dambélé Oura 12 l'enfant béni de Markala oui n kɔrɔkɛ c'est mon grand frère même père même mère e dɔgɔnin oui a ye mun kɛ tuguni don o don a bɛ kobaw lama e tɛ nin fɔ ganzɔn kati belebele 125 millions de francs CFA Cherifou Keita e ko e yɛrɛ tɛna dɔ sɔrɔ de ne jɛna o kana jɛn sa wallahi ma i dɔgɔnin joni de a ta y'a nin ye koyi joni Bassidi Dambélé Bassidi bɛ se ka t'o di moriw ma a kɔrɔkɛ bi yan a ka jelikɛ bi yan Bassidi wala duwawu ɲini fɛn don kɔrɔkɛ ka duwawu bi bin de o ti bi o ti bi Allah o ti bi a y'a di min ma a n'a ka kan mais Fimanba in a taara Aïdara taara min na 26 mars la Fimanba a n'a kɔrɔlen in den ma sa dɛ a t'a di
ay dara kɔni tɛ a t'a di diɲɛ na Fimanba in n ko n jɛna Lexus a ye dugawu kɛ salo ko daba ala k'i ɲinɛ ɲinɛna o ma ɲinɛ a ka dugawu bɛ minɛ o kelen jeli ɲinɛ man di ma ɲinɛ i bolo don Jean Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali émergent o don Jean Seydou n'an m'an jan don an yɛrɛ la nin kunnafoni telima ninnu dili la n'an m'an jan don an yɛrɛ la jamana jɔli ani jamana hakili sabatili la an laban o laban an bɛ k'an yɛrɛ ma jugu ye Jean Seydou jɔnni fana b'a fɛ min ye nkalon ani namara kuma ta ka t'o da Alfuseni Sanu na bɔbɔkɛ bilen Jean Seydou k'a dɔn dankɔrɔba min bɛ wuli ka jɔ la ani cɛsirila jamana kɔnɔ nafolo sɔrɔli jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min n'i ye ko ta k'u lajɛ a ma se lakalila yɛrɛ Jean Seydou k'a dɔn CEDEAO ye bin ka an ka kalo joli joli o kɛra Mali baarakɛlaw u ka sara ma tigɛ Jean Seydou k'a dɔn Mali kan ka wuli ka jɔ ni fɛn minnu boloda CEDEAO ka gɛlɛya bannen i k'a dɔn sugubulo minnu sɔrɔla jamana bolo a bɛɛ lajɛlen bɔbɔkɛ bilen nɔ ye nin minisiri min ye Alfuseni Sanu ye sɛbɛnnikɛla ko Alfuseni Sanu n'a bɛ ko kɛ katimuw de b'a bolo taabolo de b'a bolo jɔnni de b'a fɛ ka nkalon tigɛ ŋanaŋana kumaw ta ni k'o sarada réseaux sociaux kan sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kunnafoni nkalon sabula nin ma bɔ ministère de l'économie na i k'a dɔn ayiwa ko kunnafoni bolodalen don ni ka ɲɛsin cɛw ni musow ma minnu bɛ sɔrɔ boso agro industrie minnu ka baara ye baloko ani balo feereli ye jamana kɔnɔ Jean Seydou k'i k'a dɔn ministère na dɛmɛ ta k'olu sɛgɛrɛ dɛmɛ bɛ tali kɛ ka ɲɛsin nafolo kasabi caman ma o tuma min ye kunnafoni ye o bolodalen don kunnafoni min n'o ye Mali yɛrɛ dɛmɛbaaw ye Banque mondiale ani FIDA olu bɛna nafolo kasabi bɛɛ bɔ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ kɛ cogo di ni minisiri bɛ kunnafoni di kɛ jurabaw min ye agro industrie tigiw ye minisiriw b'u bɛɛ lajɛlen kelen-kelen na dɔn o kunnafoni bɛ taa jɛnsɛn k'o kɛ marabaatiga ye tan cogo di a ko nkalon ministère de l'économie u ye kunnafoni bɔ k'a bin u ko nkalon nin kunnafoni kolon minnu bara ka yaala aw réseaux sociaux tigilamɔgɔw fɛ k'i k'a dɔn nkalon don o tuma ni maa min b'a fɛ ka kuma tiɲɛ ɲini n'i b'a fɛ ka ko ɲɛdɔn i k'a dɔn ministère de l'économie i k'a dɔn u ka kunnafoni di siraw caman de bɛ yen Facebook ni fɛnw bɛ o dɔnnen don ni maa minnu bɛ jɛlɛw ni minnu bɛ baara kɛ a dɔnnen don ka t'o lajɛ i k'a dɔn u ti don fili la i k'a dɔn u tɛna ɲagami min kɔ a bɛ k'o de ye nin kun ye sɛbɛn ye min ye Zankuma Kɔnɛ nin y'a ka fasiri ye an ye min bɔ Mali émergent kɔnɔ. Dabatungana ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le témoin Ousmane Kamara nin y'a ka sɛbɛn ye Ousmane Kamara ko yɛrɛyɛci kɛko ɲuman o ni foli ka kan minisiri Musa Atayer wulikajɔ ko fila de bɛ na yɛlɛ fila n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ kenge na hakilima de b'a yɛlɛ fila bɛɛ lajɛlen kɛ nin minisiri n'o ye Musa Atayer ye balonda k'a kɛ k'a ɲɛ wuludo n'o ye Serikɛ ka wuludo ye k'a kɛ k'a ɲɛ baara ɲɛna minisiri Musa Atayer yɛrɛ bolo wa fɛn min ye foli ni tanuba ye o kan ka kɛ ka ɲɛsin a ma sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye match fila ye aller retour n'o tanna weekend tɛmɛnen nin bɛɛ lajɛlen nana bɛn mawuludu yɛrɛ ɲɛnajɛ ma AS Real o ni wulikajɔ kun kan ka kɛ fɛn min ye Ganakaw fɛnɛ fɛ ye wulikajɔ min n'olu kɛra o bɛɛ lajɛlen kɔmasegi do kundo sɛbɛnnikɛla ko sibiri don n'o bɛnna mawuludu don ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ ni baara minnu kɛra fɛn min ye joliba ale fana tun ye wulikajɔ kɛ ni ka se sɔrɔ o fana o wulikajɔw baaraw bɛɛ lajɛlen sabatira Manikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye baara ye a nana gɛlɛya waati min na ni fɛn min ye mawuludu ye o kibaruya nana se sabu fɛn fila nana ɲɔgɔn sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye fédération malienne de football ye mawuludu ka b'an bolo an bɛ diinɛ fɛ o tuma yɔrɔnin bɛɛ u ye sɛbɛnni kɛ ka ci kafu ma a bɛna taa anw ka balontan ni mawuludu bi bɛn an t'a lajɛ a ka balontan in bɔ a dɔgɔkɔrɔ wa kafu maaw a ko olu ye sɛbɛnni kɛ k'a fɔ Sibiri Kadiani Dabi Nɔngɔ ye balontan fila bɛɛ a bɛɛ bɛ to a dati la o tuma ko nana gɛlɛya hakili mayala o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye Serifukɛ ye Usumani Madani Ayidara u ye ci f'a ye Serifukɛ ko in bɛ nɔgɔya cogo o cogo la a y'o kɛ balontan kana se ka dabila ko balontan kana dabila cogoya si la. Il y a contrairement à ce que les gens disent là. Aïdara ko de ko balontan ti dabila fédération des lettres ci kafu ma k'u bɛ ka balontan dabila Aïdara ko a ti dabila a bɛ kɛ wa a bɛ ja sɛbɛnnikɛla ko a ko ci fɔlen Serifukɛ ye n'o ye Usumani Seru Madani Ayidara ye a ko ballon de bɛ taa diyagoya la waati waajuli bali sabula ne yɛrɛ ballon nana kɔrɔ ye k'ale tun ye gardien de ye
Haïdara. Oui. C'est un footballeur? C'est un footballeur. On gora kaudo. Brawli ni tamani. Ande la ka ballon d'or ke. Ale kumye tamani ko ka gardien. Moi j'étais le gardien remplaçant de Brawli. Nga gardien mingundo bi mingu mi do ala. Karamogola. Kenin dokume Brawli ko bugude abija bugude shaka bugude ma kun so bolon dano akko kurde na ko law ama hera video Haïdara la ay tafani fati ka fati njobala o mobilité soro ne jena asaru ko be mobilité magina amabo ne jena chekele mi ne kuma bon mobili ko ina makili Johnny Aruna Sangare Wengoro Aruna dilla ke wele ka 3 millions dia ko nga molu ko kuma indabla ngondi se boy ti mobile soro nyodu njena mobile soro sabani gala ko akoni ya ta ka alaje Usmani Sherif Madani Haïdara ako Europe ayo commission wele kana aw bi mina bela jele cheka bue few ko bolonda ka ba ni bolonda maba filijuru kele ni ya etere ka uta flanu cheteke uyache ngo c'est-à-dire que ça a été dit, il va faut qu'au Urubo. Non. Il y avait plus de 300 personnes mobilisées pour ça. Ballon d'an et puis il a donné des ordres formels. Machi kana do terrain ko bita ballon d'an walma supporter ou machi mata. Be ijo dala clé depuis 14h mo gobi. Ballon d'an fiele ka ban. Mo go tugura nyongo 1 à 1. Kelengele. En même temps ceux qui s'occupent du sono du podium Baby Kabara la plus de 300 en 31 heures de temps barabana. Wadugu je 5 heures du matin à son yoro frana ka je passe. Kakla ka no dugu je balota. Même bien Haïdara ko tlongete. Na ija ne ma fo ka sonde. Ne ma fo ka na sonde. Nga Haïdara ko koni tlongete. Fedo koni bi. Ay tlongete. Fedo bi. Nam. Sabani gala ko akoy ya fo choko mi o keledo. Bara bela jele nyena wa machi fanwo fe Haïdara do uke ko ala ka sedi malima. Anyu bedashi. Sabani gala ko akoni ya ta kala je fe mi Haïdara aniso jara koina. Sabula jamana ya bonya fo kata fo kwa tote. Nga sababu nyuma ministry miye oyo Musa aga atayeriye. Fe mi ministry ya yere yi sugo de doni. Kata Haïdara fo ka wale nyuma ndo. Aye akilina nyuma mizoro ka fo balonda flashiti dabla. Abebita Haïdara ka son ka dekun balo ka ta Malika gagné à cause de Jaraï. Voilà, le ministre est super intelligent. Il est super intelligent. Mais Assimi Goïta est intelligent aussi. Ah oui. Mais non. Nam. Sabari gala ko akoni ya ta kalaje ministre Musa aga atayere ma chesiri lendo balondango ina akanu de dona ansaru la foko ta tote jamana de munu no e farkolo nyana je kanu bawi malide cheni muso beya do nga fo ministry a halna ya soro majege kuma ka ko la folo sisa keme ka sira nyuma ta ma nyuma ndo akanga de ma ka barala sabula fa menye Musa aga atayere farkolo nyana je la ko kanga ke halini zadi ka glanga nye ka ke kurai awuli ka jona jana ka chesri ale de ya bela jeleke ame do mina ko bi jamana dalimbala sabula ka barakai aye wuli ka do minga mawuludu ina machi flaminzera kata gole ya foi mabwala kafuma Mali sanctionné balonda bekera kanye wa Mali labana ka gagné machi mapuma soro ka fo ako ala ni ministry ka wuli ka jona ka chesri no ye Musa aga atayeri on bolo ni anye minza lo ka bo le témoin kono joti zelu mbi boni seben mi nu kama 26 mars kele bindo Yohansi Sedu, Ikado, Octobre Kalo, Yohansi Ikado, Kakem Makama, ani hina Kaloe, Jamana Famo, Hakilika Digi, Desabato ni Yatime una, Ako Dubinema, Adaboba, Uye Alpha Umaru Konare, Président Alpha Umaru Konare, Kamini Sam 1995, Ikado, Awulika Johnny Jetemine Buluka, Anga Dunganagani Jetemine, Yohansi Ikado, Dumimbi Kerefemeru, Ani Koli, Ikado Akeleli, Alpha Umaru Konare, Yohansi Duna Sorola
président la a ye fɛn kɛ min ɲɛna i k'a dɔn octobre kalo hinɛ kalo o kɔni ɲɛna bolo kosɛbɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ san o san kalo min n'o ye octobre kalo ye journaliste i k'a dɔn jamana bɛ wuli ka jɔ ni hakili jigin kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn maa minnu bɛ ni dɛsɛ b'u la kɔli b'u la journaliste i k'a dɔn a laban yɛrɛ nana kɛ sarakisɛ min dara jamana fɛ min ye san 2001 ye journaliste i b'a ye k'a fɔ a ko nana fanga ba sɔrɔ sabula ministre so i k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ nana sigi sen kan min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin a ko yɛrɛ ma sabula ministère de la solidarité de lutte contre l'exclusion journaliste i k'a dɔn a laban nana wɛrɛ ni k'a kɛ ministère wɛrɛ ye ka tɔgɔ wɛrɛ fara a kan Alpha Umaru Konare sababu la décret numéro bɛ pas o kunna sɛbɛn kalo san 2001 journaliste i b'a ye k'a fɔ wulikajɔw nana boloda ka ministère de lutte contre l'exclusion san 2000 ministère in barika nana bonya min bɛ se k'a to hakilinaw bi fara ɲɔgɔn kan k'a ko yɛrɛ de ta ni k'a bila minɛn kɔnɔ a ko dɛmɛ min ye awɔ balo ye min ye hakilijugu ye a kalo la a bɛ kɛ Alpha de y'a daminɛ wa ko in bɛ senna jamana kɔnɔ faama mana a kɔfɛ min ma ayiwa kalo in bonya ni k'a kɛ ayiwa bɛɛ jɛ kalo ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni k'a bɔ 26 mars kɔnɔ jahadi don. Dabatungara ne min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Mali émergent. Dawuda Bakari Kɔnɛ nin y'a ka sɛbɛn ye. Dawuda Bakari Kɔnɛ ko ni sɛbɛn y'i ka foroko ye ni jiriw m'a dɔn wa b'a dɔn CMSS ani AMO u ka sigi n'o ye u ka lajɛ a 28nan ani 18nan sigiw kɛra directeur général n'o ye Isaka Kone a n'a ka cɛdenw u ye wulikajɔ ani baara min kɛ sa ma fori fɔlɔ a bɛ bɔ min a ne t'ale bɔrɔ dɔn lui là il est de Ségou Nam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye baara y'a ɲɛna maa minnu bɛ yen n'o ye cakɛda ɲɛmaaw ye u nisɔndiyara sabula n'i y'a ta k'a lajɛ nafolo min n'o baara la sefa wari miliyari 168 o ye bili haki ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye san min n'o bi senna n'o ye san 2021-2022 o baaraw kuma taara kɛ olu de kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ minnu ye laɲini kɛ k'a fɔ u bɛ don AMO la minnu kun bɔra n'u nana tuguni sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa camanba de farala kan o nana ka n'i jɔ dagosi min na o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 24 a n'a kunkanbɛnna sɛbɛnnikɛla ko a ko conseil d'administration u wasara kosɛbɛ sabula u kun ye jate minnu bɔ u ka lajɛba tɛmɛnen ni k'o sigi sen kan u nana ye saa ma fori fɔlɔ baara min kɛra directeur général Isaka Kone n'a ka cɛdenw fɛ u tɛmɛn'o kan sɛbɛnnikɛla ko o tuma foli ni tanuni ani nisɔndiya o jira la caisse malienne de sécurité sociale ka taa fara olu ka délégation min bɛ yen n'o ye AMO ye bɛɛ lajɛlen kɔni diɲɛna n'a ye k'a fɔ budget kura min n'o jiralen bɛ n'o ye san da ye jɛnga kɛ n'a ye sabula fɛn min ye don o don n'a bi ja a bi dɔ kabi fɛn min y'a sɔgɔmada joona fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye ministre yɛrɛ y'a nisɔn ka di madame Jaminatu Sangare ni ale ye conseil d'administration président y'a nisɔndiyara kosɛbɛ docteur Seku Umar Dambele ale fana o ye ka wuli ka jɔ a n'a ka baara jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sabula n'i y'a mɛn liquidation ale bɛ o de kunna an bɛ don min na ko bi a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye cakɛda in ye ni kura de fiyɛra la wuli ka jɔ ni jija min bɛ se k'a to fɛn min ye jamana de ka lafiya kunnafoni filɛ nin ye CMSS ani AMO kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali émergent kɔnɔ a ka bi bɔli la ne m'a fɛ yan Segu falen don cadre denmisɛn de la tetew Bɛlɛdugu fana va b'a la koyi on a tellement de doctorats maintenant n'est-ce pas hein oui je t'informe Josi Seydou yala an k'an kɔ don ɲɔgɔn na Segu Sikɔrɔ ni Balanzan don Josi Sodi k'a dɔn ayiwa l'école-soba dɔ bɛ Segu u ko école commerciale Josi Sodi k'a dɔn école commerciale a tɔgɔ bɛna yɛlɛma jamana faamaw ani maa kodɔnnaw ye hakili jagabɔ kɛ nin l'école-so ye a directrice fɔlɔ o de ye anw ba ye n'o ye Jagosa ye n'i ye Jagosa to a fɔ Segu Josi Seydou bɛɛ lajɛlen b'a dɔn elle est enseignante a delila ka kɛ député a ye politique baaraw fana kɛ Jagosa a balolen don san 80 san 90 a kan k'o bɔ sa a ye denmisɛn a y'anw bɛɛ lamɔ Segu an ka musokɔrɔba ye école so in tɔgɔ bɛna da la sibiri nata an bɛ dugawu dɔn kɛ hali bi n'a ka bi ala k'a mɛn an kɔrɔ min ye wulikajɔ ye an fɔ o fɔ n'an ye Segu groupe central walima commercial kɛ an bɛɛ lajɛlen kan ka ye nin kɛnɛ kan an ka musokɔrɔba ayiwa ni ka taa a ka nisɔndiya tɔ tɛmɛ waati dafara Dabatungara du cilen k'a jɔ ka du cilen jɔ du min n'a cilen don k'a jɔ o ye dalu kologɛlɛn de ye min ni a bɛ cɛw dɛmɛ kosɛbɛ hakili b'a tɔ dafa a ti mun a ti min
a ti sisi qualifié a ka jugu qualifié ale ye dalu de do i b'a siri cɛ la n'i y'a siri cɛ la hali ni kabi ala k'i da i ma maa mago ɲɛ i b'a ɲɛ ni e sɛgɛnna e b'a bila e b'a di den ma tɛnɛ t'a la tafo de don wa a ka giri tafo ye a bɛ mini a bɛ n bolo a kuma i cɛ la tigɛ sa dɛ ayi nin tafo dama min b'i cɛ la n k'a tɛ ne cɛ la a bɛ ne bolo de ayi b'a dɔn an dɔw kalandenw ma da ko la a bɛ yen o tuma ni maa min mago b'a la n'i ye n wele du cilen k'a jɔ wala du jɔlen ka dɔ fara a kundama kan o bɛ kɛ Jean Seydou nkalon tɛ min na sisan kɛnɛkolo jala ka karabalen o ye kiriki ye furakisɛnin don farafin fura k'a dilan k'a kɛ furakisɛ ye k'a da in nɛ k'a b'i yelen n'i y'a den fila ta a bɛ don a ko fila kɛ i wolo la Jean Seydou k'a dɔn mankɛnɛ n mɛnna a tɛ ɲɛ nin bɛɛ lajɛlen tiɲɛlen don kiriki i m'o ta dɛ a bɛ Amadu fɛ yan a bɛ jɛgafɔ gardien a b'o bolo o tuma dɔnni bɛ yen koyi wa farafin fura de don dɛ produit chimique kelen t'a la i b'a dɔn bana dɔw bɛ yen n'o y'i minɛ i mana âge dɔ sɔrɔ Jean Seydou k'a dɔn a bɛ farifa nati a bɛ pasasiraw bɔ ɲɔgɔn kan a b'o de récupérer k'i furakɛ en même temps kiriki a bɛ Amadu bolo arajo jɛgɛ fɔlɔ o tuma a ye na kiriki sa du cilen k'a jɔ a y'o n'o fɛnɛ sa an b'a da bɛɛ lajɛlen Sim market i k'a dɔn ACI kɔnɔ an ka foli ni tanu bɛ ka ɲɛsin o ma a dakamana alimentation balo fan o fan n'i b'a ɲini américain balo tubabu dumuni min bɛ conserve kɔnɔ a nɔnɔ n'a fɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kelen bɛɛ jɛgɛ kɛnɛ sogo kɛnɛ k'a sɔgɔmada misi walima saga kantigɛ k'a bila frigo kɔnɔ o bɛ Sim market de la a filɛ nin ye immeuble bama u ka da min bɔlen don ka ɲɛsin BMS ma u bɛ sɔrɔ yen san kalo 12 k'a daminɛ sɔgɔmada fo su araba kojo tabarikala nin ye kibaruya min bɔra Bangoni Salenbugu ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan fɛn min ye dugutigi ani famille kanena min bɛ ani jaralakaw ani kulubalilakaw k'a fɔ fɛn min ye u ka alimami ye alimami ni o tun ye Sulemani Kane ye ko Ala y'a ka kalifa minɛ la bi sɔgɔmada na 6h waati k'a si to san 78 a ka janajaw olu bɛ kɛ tarata ni o ye octobre kalo tile 11 a bɛ kɛ selifana seliw bannen kɔfɛ a bɛ kɛ a yɛrɛ ka so Bangoni Salenbugu an bɛ dugawu dɔn kɛ Imam Sulemani Kane Ala ka hinɛ ya rabbi Jean Seydou k'a dɔn waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan Bangolaw an donna dɔɔni farikolojɛkɛlaw k'o tɛ kojugu ye o kɛra i k'a dɔn miniti kelen Burapele n'a ka cɛdenw olu bɛn'u sɔɔni da farikolojɛ kan kɔlɔnda fɛn o fɛn kɛra nin duwakun furanjɛ in kɔnɔ u bɛn'u nɛ don a la k'a bɛɛ lajɛlen sarada n'olu wulila surɔfanatɔw m'a du su in na an filɛ ka kuma min kɛ sɛgɛ bi k'o ka 20h n'o banna 21h30 Jean Seydou ne bɛ se i kana kumaso in kɔnɔ jɛmukan min n'an k'a ma ko bamanankan ne bɛ tali kɛ ka ɲɛsin bamanankan ɲuman fɔli la 21h30 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛgɛfɔ sanfɛ k'o jɛmukan boloda ni ne tilala waati min Madani Touré Dozo de Dozo ba karamɔgɔni ko jɛmukan bɛ sigi Jean Seydou ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ ye kɛnɛ kan sɛbɛnfɔrɔkɔrɔw bɛ bɔ k'olu lakali nɛgɛw kɛrɛfɛ Gibson contrôle bi kunnafoni laseli journaliste Seydou Daba Tunkara wa salam